Chelsea et Real Champions League 2-0. Rodrigo allait doubler que donc allait kɛra 2-0 et retour fana kɛra 2-0 vraiment Chelsea u ka ko banna donc Ligue des Champions na ko olu b'a fɔ au revoir vraiment Real ka nin équipe in a jɔli ma nɔgɔn dɛ parce que i b'a dɔn Vinicius Junior ni Rodrigo ni Karim Benzema donc ni attaquant ninnu bɛ mɔgɔ min bolo bon pour que Ligue des Champions na i jɔli ma nɔgɔn quoi donc baaraba de bɛ City bolo donc n'u fana qualifié ou bien ni Bayern de mana qualifié sini donc o b'an ka Real b'an ka sigi ka adversaire kɔnɔ sini Bayern walima City donc u fila la ni minnu gagnera donc Real n'olu de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la an kɔni ɲa bɛ Real la cogo min na Real ka équipe in b'an ka forme a b'an ka confiance sɔrɔ donc Real u b'a dɔn u ka Ligue des Champions na donc ani championnat match kelen tɛ quoi Real c'est une équipe u bɛ se Ligue des Champions jɔli la donc Kɔrɔjala baara de b'a bolo ni ne tun b'an bolo a y'a bɔ ne donc merci beaucoup ka mɔgɔ waati wɛrɛ ma merci beaucoup